nga koni Mali kalataw koni bole a dogo korola la mi ye parti politique chama ulu ya ira ka foko ulu koni ma jeni ni Buguni marala a ira ka foko siraba ka kasara do koni kerai ni ma duru fatura mi ye ma bisabani shegin ulu koni jogina Bamago sanfɛ kalanso mbe Badalabugu a ira ka foko finitugu tara sɛgɛsɛgɛla mi ye kalande bina ni kononto ye ko maramafɛnw yera ulu koni bolo an sogo marala ko dugu dɔ mɔgɔw koni bɛ ka boli ka b'u ka dugu la ka sabu kɛ laganabaliya ye an balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan ayiwa kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Mali kalataw ye ko koni bɔra a dɔgɔ kɔrɔla la ayiwa kibara minnu sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen min ye Mali autorité maaw ye olu kɔni ye sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko kalata minnu kun bolodalen don février kalo la san 2024 kɔnɔna la ko o kalata ninnu bɔra a dɔgɔ kɔrɔla la ko ka sabu kɛ gɛlɛya dɔw kɔni ye n'o gɛlɛya ninnu an ka kunu kibaruya n'an y'a da don olu la k'olu caman ɲɛfɔw ye ayiwa min ye ni parti politique ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye appel du 20 février ko olu kɔni ma jɛni ni yɛlɛma ninnu ye ko sabula min ye cɛmancɛ fanga min b'an kunna ko nin y'a san 3 ye k'u ma baara kɛ wa gɛlɛya min bɛ maliyɛnw kan u ma foyi bɔ o gɛlɛya la ko ni dɔ ma fara kan ko n'a fɔra ko olu kɔni ye ni dati ninnu kɔni bɔ a dɔgɔ kɔrɔla la ko bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye ko ka ɲɛsin maliyɛndenw ma ko sabula min ye transition maaw ye olu kɔni kun ye layidu de ka yira k'a fɔ ko kalataw bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna la o senfɛ CEDEAO ninnu kɔni kun ye sanction bin ka bɔ Mali kɔni kan nka olu y'a ka kuma kɔnɔna la min ye appel du 20 février ko ni kalata in ma kɛ ko gɛlɛyaba bɛna se maliyɛnw kɔni ma ko o de hukumu na olu kɔni bɛ fɛ min ye transition u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u kun ye kumakan fɔlɔ min fɔ k'o kumakan nin bato walasa kalata bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa hali bi o hukumu kɔnɔna la min ye yɛlɛma ye ni ale ye parti politique ye ni Musa Mara kɔni ka parti do ayiwa olu fana ye sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni dabali banna ni yɛlɛma ninnu kɔni na dernière minute la sabula bɛɛ lajɛlen kun sigilen do k'a fɔ min ye février nata ye ko kalataw kɔni kun bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ ka président kura sigi o senfɛ ni gouvernement kɔni ye ni décision kɔni bɔ ko olu yɛrɛ kɔni dabali banna ko wa fana gouvernement ye kun minnu fɔ kun minnu bɛ ka kɛ ka ni kalata ninnu bali ko o tɛ kun ye min bɛ se ka ni kalata in bali ko olu yɛrɛ kɔni bolo gouvernement yɛrɛ kun bɛ se ka kun fɛ o de ye k'a fɔ an bɛ wagati min na bi lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni mɔgɔw kɔni bɛ ka bɔnɛ u nu la ko gouvernement kun kan ko o de ta k'a fɔ ko o de bɛ na u bali ka kalata kɛ ko nka ko gouvernement ma i da maga o la hali da kelen na ko nka hali gouvernement min i da maga o ko in na k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ kɛlɛ kɔnɔna la ko nka ko u taara kuma wɛrɛ de kɔni fɔ ko o de hukumu na olu kɔni ma jɛ ni décision in tali ye wa olu bɛ fɛ kalataw ka kɛ a ɲɛ ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kibaruya wɛrɛ min bɛ n bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Buguni mara la ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra maa 38 olu kɔni jogina ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ na ka fɔ min kun ye juma tɛmɛnen septembre kalo tile 22 n'o siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra Buguni fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnna ka bɔ Sikaso k'i kun ɲɛsin Buguni kan ko nin ye taama mobili dɔ ye ni ale yɛrɛ ye Jalo 30 ye ko ale kɔni kun bɛ boli kojugu la ko o kun kɔnɔna la mobili in kɔni nana kale a yɛrɛ ma ko fo ka kɛ kasara ye o kasara in kɔnɔna la ko min ye maa 5 ye ko olu kɔni fatura maa 38 bɛ yen nɔ ko olu kɔni jogina nka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu jogina k'u bɛɛ lajɛlen taara Buguni kɔni kɛnɛyaso kɔni na wa min ye nin siraba ka kasara in kun ye a yɛrɛ k'a fɔ ko mobili in yɛrɛ kɔni kun bɛ boli kojugu de la n'o ye vitesse ye ko ale yɛrɛ kun b'o de la maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura maa 5 ninnu na a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 4 bɛ yen nɔ ko olu kɔni ta kɛra nin siraba ka kasara in kɛyɔrɔ la maa 1 dɔ ye ale kɔni ta kɛra Buguni kɛnɛyaso kɔni na o kɔfɛ tuguni ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni jogina ko maa 31 kɔni bɛ yen olu kɔni kun ka jugu kosɛbɛ ko olu bɛɛ lajɛlen nana Bamakɔ wa min ye maa 7 kɔni ye ko olu kɔni ka jogini kun ma jugu kosɛbɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bamakɔ sanfɛ kalanso kɔni na a yirala k'a fɔ ko ɔkɔliden 49 ko olu kɔni bilala ka taa kasobonba la min ye bingani wali ani lakanabaliya kɛlɛli ka bɔ an ka kalanyɔrɔ la o hukumu kɔnɔna la tɛnɛndonna septembre kalo tile 25 la finitugu taara Mali sanfɛ kalanso kɔni na Badalabugu ayiwa ko olu kɔni ma taa dɔwɛrɛ la o de ye ka yira k'a fɔ ko marifama an de kɔni bɔra nin yɔrɔ kɔfɔlen na kɛrɛnkɛrɛnna faculté de sciences et de technique o senfɛ min ye école karamɔgɔw ye ko olu kɔni ye kuruw kɔni jɔ ka sabu kɛ lakanabaliya ye ci kɔni bilalen finitugu ma olu kɔni wulila ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen na walasa ka taa lakana kɔni kɛ yen olu ka nin baara ninnu hukumu kɔnɔna la ko u ye fuye caman kɛ a yirala k'a fɔ ko minɛn dɔw yera yen nɔ minɛn minnu man kan tɛ ka ye i n'a fɔ tenitugu ka fini ani mudu marifa ani marifamɛ caman ani fura ɲɛnaminifɛnw an'a ɲɔgɔnna caman o senfɛ ko min ye écoleden 49 ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛla finitugulakaw fɛ wa ko u defeerela kunu tarata don a yirala k'a fɔ ko nin maa 49 la ko maa 9 bɛ yen nɔ olu kɔni ka minɛli kun kɛra ko finitugu ka fugulan fini ko o yera olu kɔni bolo o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ tuguni maa 10 wɛrɛ
ko olu kɔni defeerela ka sababu kɛ min ye shisha ye no o mini yɛrɛ kɔni dabilalen don an ka jamana kɔnɔ ko o yera olu bolo min ye a tɔ 30 ye a yirala ka fɔ min ye marifa mudu ani marifa kisɛ ko de yera olu kɔni bolo n'u bɛɛ lajɛlen kɔni defeerela Bamakɔ kasobonba kɔni na ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ marifakan kɔni ani bingani wale kɔni na Mali sanfɛ kalanso la o kɔni tɛ ko kura ye sabula tuma caman kɛnɛkɛnɛ IM sigi la no olu ka bureau sigili ye walima manifestation wɛrɛ la i b'a mɛn tuma caman muru kɔni kɛra ka dɔ sɔgɔ walima marifa cira dɔ la walima marifa mankan kɔni bɔra o kun kɔnɔna la min ye finitugu ye olu kɔni bɛ yen nɔ walasa ni waleya in kɔni bɛ se ka dabila an ka kalanyɔrɔ la cogo min sabula u ta kun tɛ marifa tiɲɛ u yɛrɛ ma u ta kun ye ka kalan kɛ ni marifatigi dɔgɔnin don u bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Tabanko ni ale yɛrɛ bɛ an Sonko mara la ko yen dugulamɔgɔw kɔni bɛ ka boli ka bɔ u yen yɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen min kun ye septembre kalo 25 ye ko nin ye cɛ marifatigi ye olu kɔni taara ni dugu kofɔlen na ni ale yɛrɛ bɛ an Sonko fan fɛ ni a tɔgɔ ye Tabanko ka taa ni marifaw ye ka taa yen dugulamɔgɔw kɔni jatigɛ o kun kɔnɔna la ko u kɔni ma se maa ma nka ko min y'u ka bagan ye ko u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka taa n'a ye wa k'a yira ka fɔ ni dugulamɔgɔw ma ko n'u seginna ka n'u sɔrɔ ye ko u bɛna u bɛɛ lajɛlen faga sabula u y'a yira ka fɔ ko min kun ye kunu ye n'o kun ye septembre kalo 26 ye k'u bɛ segin ka na nin yɔrɔ kofɔlen na o waleya kɔni kɔfɛ min ye nin dugulamɔgɔ ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw ani musow olu caman kɔni bolila ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na k'u kun ɲɛsin an Sonko ma u kɔni kelen don ka welewele bila min y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu bɛ se ka segin ka taa u ka dugu la cogoya min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka yira ka fɔ min ye mawudu fɛti ye o kun kɔnɔna la ko sini n'o ye septembre kalo 28 ye ko ale kɔni chômé don ko baara tɛ Mali fan si ayiwa min ye ministre min sigilen don baara kɔni ko ɲa kunna ni a bɛ fɔ ma ministre du travail et de la fonction publique du dialogue social olu ye sɛbɛn bɔ ka yira ka fɔ ko sini septembre kalo 28 kɔnɔna la ko Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni na ko baara kɔni tɛ yen nɔ ka sababu kɛ mawudu kɔni fɛti ye ko de o kun kɔnɔna la ni don kofɔlen n'o o bɛ bɛn sini kɔni ma alamisa don septembre kalo 28 ma ko ale kɔni chômé don Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wa ko c'est chômé et payé ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan